ale ɲɛmaaba no o ye général de division 𝐲𝐻𝐳 ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ye kununko ntɛnɛn u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Gawo marabolo la min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Damancogo ni gawalekɛbaw u dɔw kɔni kun dogolen no tu dɔ kɔnɔ mobili dɔw tun b'u bolo ani moto dɔw min ye maa 10 ɲɔgɔn ko a bɛɛ lajɛlen tun bɛ poste dɔ kɛrɛfɛ poste min ye poste de commandement ye kilomètre 5 ka taa Gawo yɛrɛ ale kɔrɔnfɛ fan fɛ sanubɔ yɔrɔ min bɛ n'o ye Inteli ci sa kilomètre 16 ka taa Ntaka o fanfɛla la min ye a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara la pewu mobili n'a kɔnɔminɛnw ni kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ u bolo o fanfɛlaw la armée a y'a yira sa ko a ye o wulikajɔ in kɛ yen fan fɛ halisa armée ka wulikajɔ nasiraw fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye Suruɲakaw fɛ yen Bamancogo ni gawalekɛbaw dagayɔrɔ dɔ tun bɛ don taara kɛ yen kununko armée ye yen fana kɔnɔna minɛnw kɛ kɛnɛmaminɛnw ye wulikajɔ ni cɛsiri o siraw fɛ sa yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na kalanko ta nasira fɛ sisan